Mamadou Famagan Koulibaly. U y'a fɔ ko Mamadou Famagan Koulibaly. Mamadou Famagan Koulibaly ye jɔn ye? Sinima bɔlaw bɛ se k'i kunkɔrɔta ni cɛ min ye o dɔ de ye Mamadou Famagan Koulibaly ye. U b'a fɔ a ma ale de kɛra secrétaire général ye CNSM na u b'a fɔ ko directeur photo a kɛra ye. N'i y'a mɛn n b'a fɔ ko karamɔgɔ bɛ ne na o ye Mamadou Famagan ka ale ye ne ka karamɔgɔ ye Jata la. Ne ni ale président Moussa ka voyage ka taa o y'a sɔrɔ télévision mana fɔlɔ ka taa Kayi région na a cercle bɛɛ ne n'a tugura ne bɛ tugu ale nɔfɛ magasin bɛ ne bolo pellicule bɛ ne bolo ale de caméra b'a bolo cinéma caméra b'a bolo ni pellicule nin banna ne b'a kala k'a d'a ma an bɛ dugu kelen kɛ n'an bɔra cercle dɔ la an bɛ taa cercle dɔ la an bɛ voyager an ye tile 10 k'o la an nana ko sanu yera ba kɔnɔ yan nɔ an bɔra fɔ usine céramique la fɔ batoni bɛ yɔrɔ min na an bɛ tagamala ba kɛrɛfɛ musow ni fɛnw bɛ ba kɛrɛfɛ ka pɛnta donc ne b'a fɔ n ko karamɔgɔ don ale de ye ne kalan bolo don cinéma ko la bon sisan a retraitelen don a bɛ taa k'a fɔ ko Mali fédération des cinéastes Afrique de l'Ouest ale kɛra o ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ Cinépile a donn'o bureau la syndicat ɲɛmɔgɔ o kun don centre national de production cinématographique o ko cinéma ale de y'o ye sisan a bɛ yen o de y'a kɛ an ko année de la culture nin na maison fédérale olu wulila k'an bɛ taa ka taa ɲɛnajɛ dɔ k'a ye a ka da la k'a fɔ k'a kɔrɔta k'a fɔ a ka sigida mɔgɔw ye ko maaba dɔ de b'u bolo yan ko jamanakuntigi tɔgɔ la ani jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la k'an nana ka na tasibila kɛ ko k'a ɲɛsin a ma k'a yira ko a ye min kɛ jamana ye ko o de filɛ nin ye k'a fɔ k'a kɔrɔta. E b'a fɔ ko sira man ka tigɛ Mamadou Famagan ye walahi fɛn kan ka tigɛ Mamadou Famagan ye min tɛ sira ye. Mais n tɛ manamana ko ye an fɔ ko balani so dabila. An tɛ balani so kɛnɛ kan hey an bɛ wale ɲuman dɔn kɛnɛ de kan bi. Wale ɲuman dɔn. An bɛ danbe kɛnɛ de kan an nana hɔrɔnkɛ dɔ de ka hɔrɔnya segin an ma su in na. I terikɛ e tɛ min kalama Mamadou Famagan walahi ala ka dukɔnɔmɔgɔw t'a dɔn Mamadou Famagan ye mɔgɔ min ye. A ka quartier kɔnɔmɔgɔw olu t'a dɔn Mamadou Famagan ye mɔgɔ min ye. An comédiens a n'an artistes anw de b'a dɔn Mamadou Famagan ye mɔgɔ min ye. Ya quartier mɔgɔw u bɛ fitinin de dɔn a la ne y'a ka kalanden ye ne bɛ dɔ dɔn a la bon n'olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan o de ye Mamadou Famagan ye ale yɛrɛ bɛ fɛn dɔ cɛ o b'ale ni ala cɛ ale y'o kɛ bon donc o bɛɛ fɔli ka gɛlɛn n'i nan'i jɔ kɛnɛ kan tan k'i b'a fɔ a ka gɛlɛn o de ye ɲɛji ye a kana baga la ko ɲɛji don dɛ ɲɛji in ye o dusukun de ta ye. A ye fɛn fɛn kɛ jamana ye an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka fara si kan a bɛ yen nɔ an kana to mɔgɔ bando k'a fɔ k'an b'i tanu an k'i dɔw tanu u ɲɛnama ɲɛnɛ Mamadou Famagan Koulibaly i Koulibaly i ye fɛn min kɛ jamana ye jamanakuntigi tɔgɔ la jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la sinimabɔla bɛɛ tɔgɔ la maison fédérale tɔgɔ la an bɛ bɔ ka tasibila k'i ye k'a fɔ ko vraiment i ye min kɛ i Koulibaly ala k'i sara a la. Maison fédérale du cinéma et de l'audiovisuel jɛkulu caman de don minnu cɛsirilen don Mali cinéma a n'a seko n'a dɔnko taaɲɛ la olu de farala ɲɔgɔn kan ko ka nin kɛ taasibila ye an ka jamana ɲɛma n'o ye le général d'armée son excellence Assimi Goïta ani jamana ɲɛmɔgɔw u ye ɲinan san 2025 k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o di seko ni dɔnko ma o bari aw ye baara ɲuman minnu kɛ ka tɛmɛ a n'aw bɛ cɛsiri min na sisan k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin aw yɛrɛ